Radio sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 4 o tɛnɛn gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na. O waati kelen kan mɔgɔw o b'an lamɛnma jɛkulu olu ka motow la u ka denbayaw la. O waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la. Ka sanga baccalauréat ma ɲina. Zegakaw kon sɛbɛkɔrɔ hamina lu kosɛbɛ. Ka d'a kan ko ɲina baccalauréat n'a ma kunnaja a bɛ taa kɛ kajolokaw fɛ yen. O kunnafoni kɔni kɛrɛlen bɛ bi kosɛbɛ an ka a sigida kunnafoni o kan. Ka sanga jiko ma u b'a fɔ quartier ma Bamakɔ ko Sogonafin. Colonel Asim Goita taara ka taa château dɔ kolonbo karili kɛ kunu walasa sigidalamaw olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na. Sogɛl Kokala Mayiga a ye lajɛrɛ dɔw kɛ kunu ka sanga jamana yɛrɛ taabolo ma lakɔlimɛtiri olu ka tɔnba a taara ka wele se u ma ka kuma ɲɔgɔnya kɛ. O yɔrɔ Kumar Christian Kabore kunun bɛɛ Conseil des ministres kura kɛra kunun ka da a kan ko yɛlɛma min donna gouvernement la ko o kɛlen bɛ ka baaraw daminɛ teliya la walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Ninnu d'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu don kɛ bi ye juma ye juma lɔhɔrɔma Ala k'a di aw ni bɛɛ lajɛlen ma. Ka sanga bi jumadonya ba ma kalo o tile 2 san 2021. Sanu cɛ ni tiga ye min bɔra société civile ale ɲɛmayaso la ka sanga gɛlɛya min na kuma bɛ bi Zewa n'o bɛ tali kɛ baccalauréat o kɛli la Kajolo. Kunnafoni minnu bɛ yen minnu da kan ka don a kibaruyaw la. Société civile kelen bɛ ka wele se bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la société civile yɛrɛ membre fɔlɔ Madi Keita, Elage Bakari Kone, Karim Sidibe, Ishaka Sogodogo, Yakuba Ouattara, Y Théo, Moumono Tangara, Madame Goita Assedou Sidibe, Muslim Maïga, Yakuba Bamba, Drissa Traoré, Drissa Ouattara Dri, Elage Nou Jara, Alido Maïga, Madame Kamara Yayi Ouattara, Amadou Konate, Moussa Koulibaly, Pasteur Sanogo, Moussa Mariko, Issa Kone service social, Jagarja Murba Ouattara Fandiama, Ada Diko, Ali Shirif Haidara, Zanga Asila, Ali Ouattara, Awa Jara, Bagarjan Jabate Katele, Madame Sanogo Amisibi, Madame Gindo Kadia Yulo, Moussa Kelly, Mamadou Ouattara, Enza Koulibaly, Shaka Ouattara, Karimo Doumbia, Bou Diallo, Amadou Jitei, Madame Bokoum Namia Koulibaly. Ñine nun bɛɛ lajɛlen fɛ lajɛrɛ telimana a bɛ kɛ karido nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen sanga 30 ye ko diɲɛ tɛ kɛ ni maa si tolen kɔfɛ ka fara ni maa welelew kan Asako bureau kɛrɛnkɛrɛnnenya Asako ɲɛma a n'a ka bureau kɔnɔmaw commune maire walima a ka ciladen commission mi yɛrɛ sigilen bɛ kalanko kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil communal la Zegwa
ani maa ɲɛma caman welelen bɛ nin kɛnɛ kan walasa hakiliw ka taa yira ɲɔgɔn na ka sanga baccalauréat ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ ESG ka dugu kɔnɔna na yan. Ni ala sɔnna ma wele selen bɛ président régional Jalakɔrɔ Keyita ale kan ka kɛ nin kɛnɛ kan na ala sɔnna ma karido n'o o bɛɛ bɛ ni ala sɔnna kalo ni tile naani san 2021 ko jɛn tɛ kɛ ni maa kelen si tolen kɔfɛ. Faɲumaliko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cikan in na. Cikan bɔra maa min yɔrɔ la o ye société civile yɛrɛ ɲɛmaayaso ye an fɛ yan Azegua. Ka sanga nin bɛɛ lajɛlen ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ baccalauréat n'o kan ka kɛ kalo kelen dɔrɔn de b'a na cɛ a yɛrɛ ti kalo dafa jɔnjɔn nka août kalo la baki o kan ka kɛ a nana ye k'a fɔ an ka denmisɛnnin maa 200 ni kunkanfɛn olu kɔni de candidat ye ɲansan in na baccalauréat la. A nana ye k'a fɔ o denmisɛnnin maa 200 ni kɔ ko olu tuma sigiyɔrɔ sɔrɔ walima kalankɛyɔrɔ bac kɛyɔrɔ tuma sɔrɔ Zegua. Kuma in fɔra caman wulila a senfɛ kuma caman donna a senfɛ ɲɔgɔn jalaki caman kɛra a la nka laban kɛra min ni ala ma ko wɛrɛ kɛ a ka ca ala fɛ ni daɲumanw donna a la lala cogo na sɔrɔ a la nka yanni o cɛ an y'a yira k'a fɔ min ka ɲi an bɛɛ lajɛlen an ka taa sigiyɔrɔ kelen ka hakilinaw jira ɲɔgɔn na bɛn kɔnɔna na min bɛ na ni commune yɛrɛ ɲɛtaa ye. O de kɔsɔnna lajɛrɛ min n'a bolo dalen bɛ karidon Zegua ko don ni welela ni mana ali ni tun bɛ yen o de an bɛ siran o de ɲɛ. Ni maa min kɔni fana bɛ na i kan ka na hakilisigi de la k'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ tɛ yen sanni ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔ kumaw ye kun t'o la nafa t'o la a bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na o fɛɛrɛ ka tigɛ an bɛɛ lajɛlen sigilen kana to yen cogo min na k'a tiɲɛ an bɛɛ ɲɛna. O la wele selen don bɛɛ lajɛlen ma maa yɛrɛ fana ne e yɛrɛ bɛ se k'i daɲuman don a la i welelen don nin kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ mairie kɔrɔ la musow dancogo la so min bɛ yen ni ala sɔnna ma a lajɛrɛ bɛ kɛ faɲumaliko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cikan in na. Colonel Assimi Goïta ale jibundo dɔ kolomo karili kɛ kunu jibundo min ni a nafolo kɔni bɔra olu yɛrɛ yɔrɔ la hakilina jiginna fɛn min ni o ye Colonel Assimi Goïta tuma min na ni a bɛna sigi a ka masakɛ bolo kan o don a y'a jira k'a fɔ ale ka nin fanga kunkurunin a bɛna ɲɛsin fɛn damadamaw de ma jiko kuranko ani kɛnɛyako ani lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ye ale taabolo ye. Satikɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra sababu ye quartier min ni a bɛ fɔ ma ko Sɔgɔnafin a filɛ ni Malibugu la Kati Sɔgɔnafin ale ni Malibugu Kati olu ye château fila sɔrɔ walasa u bɛ se ka ji gɛrɛgɛrɛ min cogo min na. O la ko ni taama min n'a y'a kolomokali kɛ kunungo fɛn min n'o ye Sabakɛ Tarawele n'ale ye Sɔgɔnafin dugutigi ye ale ko nin diyara ale ka d'a kan ko jiko gɛlɛya min b'olu la ala dɔrɔn de b'a hakan dɔn siratigɛ la ni Colonel Assimi Goïta ye nin kɛ ko o diyara ale kɔni ye kosɛbɛ. Sogɛl Kokala Mayiga a ye lakɔlimɛtiriw ka syndicat bisimila kunu ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye walasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na. Lajɛrɛ min kɛra laban in na ni conseil des ministres ye hakilina caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sarako kuma b'a la ani lakɔlimɛtiriw yɛrɛ ka sariya 39 na o kumana nin bɛɛ lajɛlen kan. Ni lasigi min kɛra Sogɛl Kokala Mayiga fɛ a y'a ɲɔgɔnna caman kɛ u ye Sogɛl Kokala Mayiga fo ka d'a kan ko dɔ wɛrɛ kɔni tɛ kuma ɲɔgɔnya k'o de nafa ka bon fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Ni i kɛra ɲɛmaa ye ko e ma kunnen don ten i tɛ ko sara mɔgɔ la walima kunnafoni minnu kan ka di o tɛ di a di waati a tɛ di a di cogo la ko o de gɛlɛya bɛ Mali yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fanga bondaw kan.
o siratigɛ la ni Sogɛl Kokala Mayiga a sera ka lasigi kɛ ani syndicat ninnu teliyala k'o ye fɛn ye fɛn min n'o diyara ye kosɛbɛ. Sogɛl Kokala Mayiga kokura a ye lasigi kɛ maison de la presse la kunu. O kɛra kunnafonidilaw ani réseaux sociaux ko k'olu wele ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ye walasa bɛɛ k'i hakili to a la. Kalafili yɛrɛ tiɲɛbagaba dɔ ye kunnafonidilaw ye kabiri kelen ko ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma réseaux sociaux kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko yɛlɛma kan ka don a ko la ka d'a kan ko a nana ye k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna réseaux sociaux ani kunnafonidilaw fɛ ka na kɛ ni maa min man di e dɔrɔn i bɛ wuli ka o ka adamadenya buruja walima ka fɛn fɔ yɛrɛ e ma sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛn min kan ka misali la dɔw bisigi tun tɛ seli ko kunnafonidi nana bɔ ka jɔ o de kan an bɛ waati min na comme san siratigɛ la ka fɛɛrɛ kɛ de san kɔni walasa a bɛ kɛ cogo min na faamuyali jɔnjɔn kan ka na tuma min na ni a tilara o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye an ka minisiri kofɔlen ye o ye kunnafoni d'a ma k'a jira k'a fɔ kabini san 2019 ko kunnafonidilaw ka hakɛ dɔ bɛ Mali gouvernement fɛ n'an b'a fɔ ko aide à la presse sen gɛrɛ o kuma kan kokura kunungo Idrissa Arizo Mayiga ale a yɛrɛ dancogo la kunnafoni di k'a jira k'a fɔ ko faamuyali jɔnjɔn kan ka kɛ kunnafonidilaw fɛ ko n'a sɔrɔ ni kalan de ka kan walima ni kunnafoni min kan ka di ko k'o d'u ma walasa o bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ ka baara taabolo la cogo min na ko fɛn bɛɛ lajɛlen prix tun yɛlɛnna Mali la yan o de kosɔn kunungo CNT jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ député bulon tigilamɔgɔw olu ka jɔyɔrɔ fali la o ye maa fila wele kunungo ministre fila CNT y'olu wele kunu Jola ministre ani ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenw ka kɛ ma ani maakɔrɔbaw tɔbɔtɔbɔli ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o maa fila de welelen tun kunu Madame So Masaran Touré ale ye ɲininkali kɛ ministre o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sanni feere ma sogo bilama k'a taara fo 600 ani a kunkanfɛn wa ko o mun de nana n'o ye o siratigɛ la bɛn kɛra min na kunun o y'a ye k'a fɔ ko sogo kilo man ka tɛmɛ bilen 400 a toni ani 460 kan ko o kan ka kɛ o kan ka bila fan bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoni di Bamakɔ ko ni maa min tɛmɛn'o kan ko sarakisɛ bɛ ta ka ɲɛsin maa min bɛ gɛlɛya yɛrɛ ma kosɛbɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye malo prix sukaro prix a bɛɛ dira kunungo ka sanga walasa fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ ka dun ka fa sabati an ka Mali kɔnɔna na yan jɛkulu kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili labɛnni ma organe unique des élections du Mali ka jɛkulu kelen sigi jɛkulu o seni kosaw cour constitutionnelle minnu k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn min n'o ye o jɛkulu min yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ kalafili sɛbɛn labɛnni ma o délégué général saw ko k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye o jɛkuluba kelen k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili n'a kɛra Mali la a bɛ se ka kɛ jɛlenya la cogo min na min hakilina waso bɛ maaw la o y'a ye k'a fɔ yali jɛkulu kofɔlen a bɛ se ka labɛn cogo jumɛn ka na bɛn référendum ma sisan ka d'a kan ko jɛkulu yɛrɛ sigilen ni référendum ma k'a bɛ gɛlɛya nka ko a n'a taabolo don Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ Roch-Marc Christian Kabore a ye maaw ka kuma mɛn a ye yɛlɛma don a ka gouvernement la kabiri kun na sini wa o ye réunion fɔlɔ conseil des ministres fɔlɔ kɛra kunu u y'a jira o conseil des ministres la k'a fɔ ko jamana bɛ bolo min kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa ko n kana dabɔ ye kuma min fɔ o kuma o mɛnna nka k'u k'a lajɛ u ka jigi u ka tɔnw la taama min kofɔlen b'u bolo n'o kan ka kɛ sibirido ani kari ko a kan ɲi u k'a bɔ a ma k'a lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ
yɛlɛma donna gouvernement la cogo min na ni o n'a nɔbɔ walima n'o tɛna na nɔbɔ nka kuma nin dalen n kana dabaw tulo kan kɛrɛnkɛrɛnna bale citoyen olu ko ko n'a bɛ ɲɛ bɛ a bɛ ɲɛ ka olu to ka taamaw la ko a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ olu b'u ka nisɔngoya jira ka da ka fɛla min b'u la ko faransi kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔ min kɛ Burkina Faso tiɲɛni la o fɔli ko o tɛ baasi o kuma de ma nɔgɔn kuma Christian Kabore ma k'o de kosɔn a kɛlen bɛ nin cogo in na ka ko koron ko taama kana kɛ Nigerikaw fɛ yen Mahamadu Bazoum ale kɔni bɛ taama la tile fila in na Difa kunungo a sera Difa a sera yen ka taa i ɲɛ da o kan kalafili bannen kɔfɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ a ka taa Difa a taa kun tɛ ka taa dɔwɛrɛ tɛ ka taa hakilina jagabow kɛ walasa lakana bɛ se ka na cogo min na terrorisme bɛ Niger jamana kan a fanba k'a bɛ yɔrɔ région min kɔnɔna na o ye Difa région de o siratigɛ la o taara ka taa nin ale taara ka taa nin taama ninnu kɛ limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka f'a ye ni Ala ma ko wɛrɛ k'aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na walima aw ni Abdul Kone bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ an bɛ communiqué bila Zegwa baccalauréat ko kan denfa bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni don ni maa ma y'i sigi ni kɛrɛfɛ ko i sen t'a la i na fɛn sɔrɔ la min t'i sen ye siratigɛ la an kɛlen bɛ ka wele se o maa caman ma ni Ala sɔnna ma kari don walasa hakilinaw ka se ka taa jagabɔ Zegwa kalanko a kɛra defu ye kuma dɔw bɛ sen na o kuma wuli o ka taa fɔ an minnu ye denfaw ye en même temps anw ye société civile ye hali n'a sɔrɔ an t'a kalama cogo cogo kuma dɔw bɛ ka fɔ olu tɛ Zegwa tɔgɔ duman ye nka Mali la yan o tɛ a bali ka bagi kɛ yɔrɔ si o la an b'a fɔ an ka kunnafoni la kuma bɛɛ a kɛra i n'a fɔ Zegwa jamana ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min bɛ kɛ Zegwa i bɛ diɲɛ yala Mali kɔni tɛ i t'a ɲɔgɔnna se yɔrɔ wɛrɛ si o siratigɛ la wele selen bɛ denfaw ni denbaw ma kari don an ka taa hakili jagabɔ baccalauréat n'a sera ka kɛ ɲa dadumaw donna la an da bɛna se min ma n'Ala sɔnna ma kari don an bɛ min fɔ fana limanaw ye o fɛn min n'o ye sigida dilanni ye o ɲɔgɔn kɔ kuma man ɲi ani tiɲɛ kɔni fɔra tiɲɛ ka ɲi nka ɲɔgɔn kɔrɔfɔba nanzarakan na an bɛ kiritiki minnu kɛ tuma dɔ la a bɛ na ni ko wɛrɛw ye ni ko kɔni bɛ an k'a lajɛ an k'a bɛn a la lala min ye fili kɛ a ka a dɔn k'a fɔ fili kɛra n'o kɛra bɛ a ka ca Ala fɛ ale min y'a kɛ sa a kɛra minnu ɲɛna olu kɔni tɛna o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni an ka bɛn o de bɛ se ka kɛ sababu ye sisan baccalauréat min fɔra la a bɛna bɔ a ma kana kɛ Zegwa o la kunnafoni minnu fana fɔra o fɔli denfaw ani denbaw ɲinɛ o de ye diyagoya ye walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kunnafoni kelen kan cogo min maa minnu welelen don société civile membre bɛɛ Madi Keita Elhadji Bakari Kone Karim Sidibe Isaka Sogodogo YT Yakuba Ouattara fɛn min n'o ye Mumuni Tangara Asetu Madame Goita Asetu Sidibe Muslim Maïga Yakuba Bamba Nasulo Dirisa Ouattara quartier Médine dugutigi quartier Médine quartier Ɲɛma Elhadji Nuhu Jara quartier Lafiyabugu Ɲɛma Madame Kamara Yayi Ouattara Amadou Konate ale kɔni tiɲɛ Elhadji Musa Kulubali Pasteur Sanogo fɛn min n'o ye Musa Mariko Isa Kone service développement Jakari Moriba Ouattara Fani Jama Ada Diko Ali Shérif Haïdara Zanga Ali Ouattara dugutigi Awa Jara Péaji Awa Bakar Jan Jabate Katele Madame Sanogo Ami Sibi
Ajalu Kaja Yulo Musa Keli Mamadou Ouattara Enza Koulibaly Siaka Ouattara Karimo Doumbia Boubou Diallo Amadou Djitei Madame Bokoum Namia Koulibaly ko jente keni ma ken sitile ko fe ani denfaw ani mer katilade wala san ni min bora konnana sikata da mer kulu kan tomi benkana ben konnana na ala sonama wala jere bolo dalimbe ka bla karido nege kanya kononton temene sanga bisabaye mulu kulu bankana ka jija nege kanya kononton dafale sanga bisaba choy réunion ko ne abe damne na ala sonama wala sanga kuna fon jonyo di nyoma ni na anyo nawla asako ma bela jere fana wele no kene kan wala sa gelani mulumbe sika boy tuomi beka hakke kadima wode nafaka bu strategela ayine no asako na nyama ufe ka nyonso ni roko fele na wala sa ko sika bo no na tuomina aw kambe bisu na tuba la salamu alaykum